se k'i munna sɔrɔ wa man ta ye denmisɛnnin kɔ n daga wuli fana sa ne ka munna te ta ya minnu bɛ gabu kɔnɔ ta munna ta awɔ ɲamɛ n to n daga wuli hakɛ to yan tan ne n daga wuli kamanagan dɔ de bɛ ne da la min ɲɛfɔ man di o dun ye mun kamanagan ye ne ko e tɛ so ma fari yɔrɔ dɔ dugu in kɔnɔ yan ne daga wuli e mɛ n'i yɛrɛ kan dɛ e ma zan ko mɛn kabi e nana e ma zan ko mɛn fɔlɔ ayi o bɛ dugu in kɔnɔ yan a b'an dafe buguda yen nɔ n daga wuli warasogo ja y'a kalama ye o ye tiɲɛ n'i tilali ka ciw la i tɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa yen yira n na ko ci wa n bɛ taa daga jigi sisan n y'a mɛn o bɛ diya n ye o kuma kunu ne ka ci ma fɛ yan ci e dɔgɔnin ma ne ka ci fɛ yen ayi a ma ci foyi fɔ ne ye o kuma e kun ye ci dɔ de fɔ ne dɔgɔnin ya ne ko n k'a ka ti wele ka na de o y'a sɔrɔ ɲɛnafin ba de tun bɛ ne a ma fɛn fɔ ne ye n'o tɛ i yɛrɛ ɲɛnafin ba de tun bɛ ne na yɔrɔ fo ka jagoya farigan bila ne la a bɛ kɛ cogo di ne ko e banintinin yo mun ne b'a la ne banintinin jumɛn kelen ta bayi ni muso kura sa a ye mun kɛ i hakili b'a la kɔnɔ ko layidu tun tɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ e m'a fɔ ko ne ka taa kɔnɔ minɛ e la du kɔnɔ yen nɔ ne de tagara e nɔfɛ ka taa sɔrɔ e tɛ yen bayini in ye sɛgɛsɛgɛli da ne kan n'a tɛ ɲininka n nogow bɛ ɲininka aw ma kɛlɛ kɔnɔ ka kɛlɛ a fɔ astafurulayi kɛlɛ bɛ den ni bangebaga ni ɲɔgɔn cɛ de ayi tiɲɛ yɛrɛ la kɛlɛ kɔni tɛ den n'a bangebaga ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bonya ni karama kɔ nka ne ka ɲininkali kun ne ko a bɛ nin kɛnɛ dɔrɔn de la wa yalima a bɛ tantɔ yɛrɛ de du kɔnɔna na ta nin y'a kɛcogo de ye tan tu bayini to yen kana bayini ka kow jate nin y'a cogoya yɛrɛ de ta n bɛ min f'i ɲɛna n'i taara siɲɛ wɛrɛ n'a y'i sɛgɛsɛgɛ a bɛ taa kun ye min ye i siɲɛ ko fɔ a ye i bɛ taa sɔrɔ e y'i munumunu a ye de an tile ban ye sabali e tɔ bɛ ne to yɔrɔ dɔn ko wa ne ko k'aw ka taa kala cɛ kun nin ye aw mɔgɔ saba kala tɛ nɔ de n bɛ min f'i ɲɛna tɛmɛ i ka taa tɔw ɲini ka na n ma dɔn sɔgɔmada n'a ma taa munna aw tun bɛ mun na yan jɔn ko k'aw kana taa a fugaridenya tɛ kolokolo yan dɛ n'a kun wulila ka sɔrɔ anw b'a kɛ tan tɔ aw tun bɛ balo ma dɔn a sɔli kɔni ka dɔ ye taa tɔw nɔfɛ ka na wula na ne yɛrɛ bɛ da ko an bɛ taa kungo kɔnɔ k'a taara den ninnu i ɲɛ bɔ n na ko batɛrɛdenw ka taa kɛlɛ cɛ bulu ta kɛ ɲɛnɛmɛ ɲɛnɛmɛ kungo kɔnɔ ye u bɛɛ b'a dɔn sɛmɛdonda kɔni maa cɛsiri kuma di n'i ma se ka min kɛ sɛmɛdonda kɔnɔ badenw bɛ taa k'i to ko bila man di dumuni ɲɛgan ye wa sugu y'a ta in daminɛ dɛ
Watarana de koy. Wallahi ali tigite mamina. O tini yela suke. Sura bi yele ko bajunda. Ale diginya ka jugu de sura la. Ha? Karama din reke e kumbe dabere la. O shite bashe abita de atata ro fo maye. Itata kun don. Waisa. Sunje. Imna unfaga njetige anyi go kulenge manire. Akan yere ne bito so ay blava ensa. Mo be nye mola. Ya fama sa. Ya fama. Ha fidu simbega pampa. Mblaga bibolo bay. E waro kunete sega dime goro. Ngore bege blan ko so nuna. Ya fama sa. Na. Nika kono ya. Na. Ay. Allah. Sunja ce gaisa. Ibn nan dini mane gata. Meto godi. Ha? Imarinya na? Oh. Kanke go masamso dosisa. Ninjara nyisa. Ai. Ni. Nere roke. Ah. Ndablasa. Okumanche ga jugunia. Ai. Tude. Kabi enindu. Menye be masa musulama dilanya koro. Sunje kwani. Refane ndiga masakeriyo. Ibiga nyino diko. Yalo. Sunjere. Ibaro. Eko kadne kojugu. Wai kanu mimene yoro. Ala kilindoro ne bado. Note. Udungula ni tara wadugono. Bayni min kenena. Bayni ne gento go sugudola. Hali mogoti ga wulu gento antogola. Tu. Nam. Ni be cheka kula. Bibi songa fembe ku. Wa ebi son fembe kakila. Wa halo chugula. Na soro la kone nik misega kila fly. Nef maklaw. Nef me kilim blakata u fi ka kilim to angasu. Ikalesa. Sevela. Wale yere ko gadnesa. Ngai. Ala dashili nunu. Ngolu yara de bene to jaravila. Ejija. Mbado ye laidu chamantanyi. Laidu tanyi. Ika laidu kura yen tukuni. Iti sigi chewere funde ne sunje kelente. Sunje bene faga ndu suka siesa. Chukudi. Ere kane lagas. Nebe feto gumna eto doa. Ha? Memi fiena. Sisan kamalen bawo ne lamu ye kui. Nu nen do fen la. Wallahi nu ma fara utu yere soro. Nene tado kana jorola. Sunje kumulo te chewo che kandala. Ne masun yere o kuma e kun tarami sabar e magane yin ga ba foko I ka mo marata le ne ne tagoy bayini ko na mena ka kono ko na mo sor ka bo ka yatige sabar bayini ma fokale mene ka yatige de e sabar rego ki bene ka yatige ne tada bayini ko na mena ka kono ka bi ka yatige ni segilan kuma yo wala flaba di danga di yatige ni ko ne baga ma de bayini ko ka bi ka yatige tu kula kuma la kan de
Nigga, sorry. Sorry, nigga. Oh, sorry. Sorry, nigga. Nigga, uli ka bonga. Nigga. Uli ka bonga, nigga. Nigga. Uli. Sorry. Mungera. Mo bayini ne yene ci. Ko ne kana jomna wele. Ne kelen ko ci kan fale. Ale yi kene ka. Amakate refuye. Anana ko bayini ba gane wele. Ko bayini ko nale ne kono ga se kale me ne kaya tige. No ngo bayini mani nende. Ale rele ni nende. Sabale de hinani. Ay ndabla sa. Ha? Awta ko shini machine ngena ma ngam ko korba nu nye joro de anyo. Ha? Yale ma obna to ni kere na ko aw ci ka dugla ta dunno. Awti sabale wo. Ngata fidi. Ana ngata fidi. Ko ka ta to nyuma. Bayini ko ni mo mata furo la ka ta to sora kono. Sabale. Ikma to ko mai ne. Ima isa bari wati neni. Ko ni mo mata furo no ko te to shi wala kono. Iki ramara. Bayini ya. Ni al kontaro. Ata ko ngala. Bayini yo ya. Iti ka ta furo ngela. Ko bayini ne bi kan ko ka ta furo la. Ne iko din nan fi. Yo. Ngon mi ta ko nya wele. Ay ka. Anga tare. Tumate mo. Tuguni na yɛrɛ fɛn bɛɛ fililen don. Nka ne taara hali ni ma se ka nin da in labɛn. Ni ye jiginɛ kɔnɔna ye wa? Aw bɛ ko di yan? Ne yɛrɛ bɛ se ka lakali. Maro ni mɔna kisɛ bilen da ye. Ka kɛ ni ne tɛ du in kɔnɔ yan, k'a kɛ komi mɔgɔ yɛrɛ tɛ ka dun balo du in kɔnɔ. Jiginɛ kɔnɔ nɔgɔ cogo lajɛ. Ɲinɛ tɛ yen de. Naam. Ne ko ɲinɛ o. E tɛ se ka mɔgɔ laminɛ dakuruɲa kelen mun na? Ni mɔgɔ y'e wele, ɲani ɲancɛ b'i sigi fo ne k'e wele siɲɛ 2 mun na? Ɲinɛ. O kuma na o. E kun tɛ yan? Ne kun bɛ yan. E bɛ jumɛn de kelen pe la du in kɔnɔ yan kabini ne taara de? Oye, kulonkɛ. Ɲinɛ hali ni ne tɛ yan e tɛ se ka ne kɔ labɛn. Kulonkɛ. Jiginɛ kɔnɔ lajɛ. E b'a fɔ ko mɔgɔ tile kelen tɛ nin so in kɔnɔ yan. E tɛ se ka nin labɛn i yɛrɛ hali n'a ma f'i ye. Ne ka kuma i tɛ se ka kuma fɛ yan. Tɛmɛ ka taa fura min ta ka na nin labɛn. Baatar. Ɔhɔ! I ba wele ka na. A wele k'a ka na sigilen filɛ gabuguda la. Nin tɛ mɔgɔ kelen ka baara ye dɛ. Nin y'an bɛɛ de ta ye. Ɲinɛ! K'i ba wele ka na. Awɔ, n y'a mɛn, n bɛna a wele.
kamar da rage ani ɲɔgɔn fɛ a mɛnna nka an kan di ɲɔgɔn ma k'a bɛ n'an fo karamɔgɔ de bannen filɛ ne na tilegandiri de fɛ k'a t'o fɛ tile ka taa nɔrɔ denmisɛnnin dɔ la a kamanagan bɛ na n t'a dɔn n bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ dɔ de ye yɔrɔ yira n na i bɛ n seri ma yan i bɛ n jigi sigi n'i nakun y'o de n'i ma ɲɛ a ma ni jigila min kɛra dɛ fɛn ka di n bɛ fɛ fana a ka furu a ka tugu n kɔ i ko saga mɔnɛ ni n ko k'a fini don a ka fɔ k'a fini ni n ko k'a jɔli a ka fɔ k'a jɔli fo ka nimisa a ye kɛwale jugu minnu kɛ ta ka ne sɛgɛrɛ n'i sera k'o kɛ n ye karamɔgɔ n b'i sɔn sanu caman na Kuna tunaona kile kile Yesu ya kuonga bora ni ɲɔ yɛrɛ ko bubaga wele ni ɲɔ la musojɛ k'e bɛ ka ne wele Nasu ne ko Nasu e ɲɛ tɛ jiginɛ kɔnɔna de Nasu ɲɛ b'a la ka n'i ba i jɔyɔrɔ la k'a di salaya ma e yɛrɛ balolen ɲɛ wololen bi yan ninnu lajɛ minɛnw lajɛ nin fɛnkolon ninnu lajɛ jiginɛ fɛnɛ kɔnɔna ɲɔ bilayɔrɔ Nasu i man ka dɛsɛ k'o labɛn sa e ka baba balolen to yan ninnu bɛɛ bɛ sigi ka ɲa ni nalo ko nin yɛrɛ tɛ nin tɛ dɔgɔ nafolo ɲinɛw kɛ nin ja ni ka baba to yan ni kun tɛ nin ye baba ka du kɔnɔ Nasu ne ni nin yɔrɔ in doli cɛ hali n t'a kuma dɔn o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn n ko e ka ga bɛ d'e ma yan ne tɛ ga kɛnɛ yan tuguni koyi ko jumɛn a ka kɔɲɔmuso in sen cunna so in kɔnɔ yan ne bɔra ko bɛɛ bolo kan ne tɛ tobili kɛ ne tɛ foyi ɲɛ dɔn a la ne bɛ min f'i ɲɛna ka n'a to sinaya kelenya k'i ɲɛ fila datugu k'i ban baara ma kɔɲɔmuso nana a b'a ka kɔɲɔmusoya la i yɛrɛ b'i sigiyɔrɔ la aw tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la e nana sisan e bɛna ko in bɛɛ faamuya faamuyali wɛrɛ tɛ nin ko la e min bɛ du kɔnɔ yan n'e bɛ du taabolo dɔn ka ban e man ka to cogoya si la tiɲɛli ka don du kɔnɔ fɛn dɔ la i ɲɛ wololen ɲɛna ne ko b'a kɛ ka kɔrɔ ni mɔgɔ kura nana ka na don du kɔnɔna na ni ko so ko bɛɛ taara ka d'a ma e bɛ je k'a lajɛ o ka yɔrɔ de i ta don mana se i jeniyɔrɔ ye min o fi Nasu i b'a dɔn cɔ ni baba balolen don ni filɛ ka kɛ n'i tɛ kɛ du kɔnɔ ninnu si tɛ ye so kɔnɔ yan n'a fɔra ko baba tɛ yan ni ne tɛ e de kan ka ye yan o la o wuli lajɛ bubaga fɛ nin man ka kɛ k'i balolen to dɛ o ye tiɲɛ an ka nin ko in to ni kɔkɛ bɔra nin kalama a bɛna e kɛlɛ ka fara ne kan an ka ko in to tan ka fara ne kan ne kɛlɛ ko mun kɛra ni mɔgɔ min farala ne ta bi kɔkɛ b'o kɛlɛ ko ye ne tɛ ka fara i kan ko i ni sinamuso cɛla kɛlɛ dɛ ne bɛ ka fara i kan ni du kan ka baara cogo min ne bɛ ka fara i kan ni an k'o kɛlɛ kɛ ne nana sɔrɔ i y'o sira de bila ne b'o f'i ɲɛna wa a diyara i cɛ ye o ne b'o f'a ye a ma diya i cɛ ye o ne b'o f'a ye para awɔ n'a yɛrɛ nana bi kɛ an b'a kuma lasigi nin tɛ ɲa o tɛ ne da don yɔrɔ tɛ nin na dɛ ne bɛ se ka taa awɔ se ka taa n bɛ ɲɔ ninnu b'u labɛn ni bɛ se ka yira dɔ nin bɛna ye jɔn fɛ i bɛ dusuma sɔrɔ wa a ma nɔgɔn e nalen ka kɛ sababu ɲuman ye ne kɔni ma muso joli Nse tu kɔni baasi t'i la baasi foyi tɛ na a kɛra fama ye dɛ a kɛra tile filɛ e yɛrɛ tɛ k'a ye so bilen kɔni sunjɛ ma ko dɔ k'i la ayi bayi i hakili latigɛ sunjɛ ma fosi kɛ ne na i b'a dɔn nin wagati laban in na
ne bɛ ka to ka taa makan nakɔ de la n bɛ ka taa gankari la o de kɛlen don k'an ka wagati bɛɛ ta o ye n senna sumaya ka yɔrɔ la e dun b'a dɔn ni i mɛnna i ma gankari a bɛ garo o kɔni o b'a la ni yɛrɛ ye n bɔtɔla ye dukɛnɛmana de la sisan nɔ dugunikɛ la n bɛ ka segin ka taa tuguni n'o tɛ ne yɛrɛ kun hakili la n ko Sunjɛ kɛn bɛ ka ko dɔ k'i la ne kun taara so fɛ n n'a tulo sama kosɛbɛ ayi ba in o m'o kun bɔ a ma foyi kɛ n na n y'a mɛn n lafiyara a y'aw jija ɲɔgɔn na dɛ an y'a mɛn aw kana to ka kɛlɛ furugu foyi ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna ma furugu tɛna don an ni ɲɔgɔn cɛ i hakili la i ka to ka taa bɔ an na so dɛ n y'a mɛn k'an bɛ bɔ yen n'a mɛn Dagajugu ka bɛ misila yan ɲuman ma deli ka bɛ kɔnɔ ni juguma tɛ k'an mɔkɛw tile kɛ k'an faw tile kɛ fo kana kalifa ne na ni juguma tɛ e ma deli ka ɲuman kɛ ka ɲi wa e tile kɛ ma deli ka ɲuman kɛ k'i sɔrɔ o juguma tɛ wa juguma o de ka di e ni ɲuman ye muso nalen don o b'o la i ye caman kɛ nka sa i jigi di kan sabu ma deli ka bɔ n jigiyɔrɔ tile kelen ka ye cɛ yira n na cɛ yira n na hatɛ awɔ Dagajugu don i ma fili fiyewu i ma bana fiyewu nin b'a jira k'a fɔ ko muso na kun a ɲɛnabɔra ne ba i hakili tigɛ i sago sɔrɔ la i bɛ nin minɛ n'i sera so n'i ye fɛn min y'a kɔnɔ i b'a bɔ i b'a kɛ tulu la k'a mun ɲɛda la cɛ bɛ k'i sago ye nka n'i sago sɔrɔla a bɛ k'a yɛrɛ ye Sangre fii ka gɛlɛya ni ye jinɛ tɔgɔ ta ne ka d'i ma kana kelen b'a la n'i y'o tiɲɛ e b'i yɛrɛ ɲini ne b'i yɛrɛ ɲini an ka ko mɔgɔw tana min b'a la cɛ wɛrɛ tɛ da min ye ni cɛ in kelen tɛ Tentang itu, ini itu igual. No te eso. Como nani. Ini siapa? Ini jiraja. Ini kan ini.
Nam. Msunge. Kore shi so bi. Ite kawa gue dai. He. Ali bebe. Fem jaba na kawa. Ebe ka jaba re nyino la. Jori kana kono nyima insanga dima. Kawa gue de ndante. Kurate enyana ko janya muma oni nyonje. Ko saka golotollo. Ebe ka nyina minko. Kanu meneni ikora ke ni nyonje. Sanu kuru de do. Wa makari bede. Kana nyinere. Ni de kanu. Ni de adam. Wa mi se ga ti. Ikodi. Otuka buida. Ite fara ni kuma sugu folma. Horante kuma sugu be fore. Ai, ninte kulenge sa. Nete kulenge sugu nare. Ai, ne kata ne bna tachile afala. O masunye nyala tindila. Ni taramble be sungo sunje nyala bire. He. Anga te kata ambla ka. Na, anga ta. Dengurantli. Ibe pomuna. Demra wakati bete kela sa. Ne be ka jate mine cliff line. Na foni ke me ka she na abo de to bi ka sigi e koro. She na abo de. Iye mishi na abo de to bi ka sigi woro. E ko chodi. Jisma da ki kunje. Bene ka ni si. Du kono nana. Ne be ma jen fen fenye furuko tinani. Bene ka de ya. Aka no ko ju. Bene ka de yo. Ifuru sa bon cheku. Ne akla mugulu. Ni ma do nga fango kolo karu. Teme ka boni ni ka folo. Jabe ma de. Claro. Bishuna tigera kulo misonga jare. Bo fodoni. Iriji wa fi ko ken. Kanu na suru na ya. An laben. Ite. An laben. Ka fo ne ma kangarda e nyana. Ko ta fe ki se du ngona atu. Ben ni nana na egwe. Ben ni nana na egwe. E ba ke mundo de bolo. Ma kangarda ya. E te kuma me ya. Me kuma fi ta me. Banya to isa. You klo da ele kana me. Ni ye du ngona atu ni no fe. Ya krite mu na be wala. You klo nga mala. Ni be de mi se ni mo la nkolo nyini. Fa kenye de ban kenye de. Ni te mena ka ita soro. Chi wa te mo na jenya ntia ko tie u no fe. Ha? Iko no ko ni mo nyana mande ya. Ngani se ya se na tu di klo bena. Bashite. Ai nga klebe ku yana. Ni mu ko suge. Ni mu ngeni musala. Ni ade. Ni te sefla. On ma kelemeke. Ni to bene ni sunje ni nyoje. Hala.
Nah, ega du. Ega kan. Nega pontu. Ya je. Dunia. Oh, nega pon yeto kelembiu. Ata guna. Nere buga je doro. Ada. Ibo fo don ni. O fo ipere ibo fo fi kan chamanche. Awo. Sunje ka sinani kale ko. Ekiti ko. Ima filigwe. Sunje ka sinani kale ko. O kuma na inyente nawa. Iye ko efo ko bawo. Oyoba. Yara nega dante kolongolo gochi. Terini o yere. Demura. Ema ni ka kurunya. Ne be ɲininga ci wɛrɛ tɛ ne na du in kɔnɔ yan ne ka kurun kɔlɔsili tɛ yan kɔrɔ tɛ ɲɛna ko ne ma kɔɲɔ bɔ ne kɔɲɔ bɔlen ne sira yan Dengulukɛla fɛ k'ale kunkolo t'a fan dɔ ye a mana mɛn togo o togo n'a tolila a kasa bɛ bɔ mun kɛra mun ye sɔrɔ mun kɛra Aduh, dah tuan. Udah jawab ke saya kamu. Ibu baru, tidak di bab. Wala ni masama. Itu putih itu. Sama. Ya, lamu ni kena campur. Aduh, bukan. Apa sih saya kamu coba pegang? Bukan sekolah, bagus sekolah. Mulu bisa. Semua musuh. Coba kau punya. Posisi. Aku tahu. Imaku. Sumpah kamu musuh. Inya betul enggak? Yang lagi inya tidak enggak? Wallahi inya betul kaya. Kenapa kau ikan betul lagi? Enggak tahu.